الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نبدأ أمرنا بسم الله الذي لا إله إلا هو نبدأ أمرنا بسم الله الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور نبدأ أمرنا بسم الله الذي خلق السماوات والأرض ورفع سبع سماوات فوق عباده بدون عباد نبدأ أمرنا بسم الله الذي يولج الليل في نهار ويولج النهار في ليل نبدأ أمرنا بسم الله الذي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي نبدأ أمرنا بسم الله الذي لا إله إلا هو الذي أرسل نبيه بدينه ليظهره على دين كلهم أجمعين ولو كره الكافرون والمشركون والمنافقون نحمد الله الذي لا إله إلا هو الذي على كل شيء قدير والذي يفعل ما يريد ولم يفعل ما يفعل الحمد لله الذي ما شاء كان وما لم يشاء لم يكن نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ولا نعبد إلا إياه ولا نستعين إلا إياه ولا نتوكل إلا عليه وإنما هو خير ناصرين وعليه فليتوكل المؤمنون ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ به من شر عدونا إبليس الرجيم وأوليائه وانصاره ثم نصلي ونسلم على حبيبه نصلي ونسلم على أشرف المرسلين وعلى خاتم النبيين وعلى سيد الرسل وعلى سيد البشر نصلي ونسلم على أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولا تنبدو أنفق لا خير له ألا ما لا خير له ولا لما تصنع أنا جمادونا جوي كالو كليشيجي سامبا بلاتان أنورو لما تصنع أنا جمادونا جوي كالو كليشيجي سامبا بلاتان أنورو نوغاتي نوكلو باكا كالامي أنا وبدي على كديننا نوي إستياكا برسي kabo siga so marala kabo siga so dugo mena o iklela an siga so jay kilometer bi nan suru abe siga so ko tala tede noy kalande karamo wontai wala tam bade ante na kuma ta bele sabo wati batam bolo sita kemi be dama amo chila se dama porque tanga kananta antiga ma asiro wala ya no jama o sin ala to koy kan kalfado alala ma wara fi ala mi ko ama sinzin ala toy ka kalfado alala ala ni kan peken to tayre ni ngakla ka ayro to ama sinzin mata toy ni min jalala ni ndo de kedi masika bal ni mi majala yo ko tike ama sinzin o alay o ala toy ni ngak kalfado masala kan digi samero ke o alay ko ala kan wile roy ma wara se ala min ko la sampadi o ko fa ame kishin na mani ni masafe ka kira san man kanu muhammadu o ko fa ame tangani ne dalba masafe ka bodanga to kuna ngoto ra manu iblisai o ko fa ame demeni ne alafe ala kan de man juguka ala kan de man juguka ala kan de man juguka badi ne wala dai stre du mai ko monsieur ou bien Darcy Mali mais le Haut Conseil islamique malien en garde en Bamara. Ahmad Shira, Darcy Mali, met en garde le Haut Conseil islamique malien en Bamara. Au cours des Bamanangana. Plana Sobani B, Napama, au Haut Conseil islamique malien. La même en cas de temps, il y a bolo de cas. Voilà un titre de co. Le Haut Conseil islamique malien. Ahmad Shira. À titre qu'elle a oué mon avis. La même faut y ticket sans dette. Ni un peu qu'elle ibtaga soro ko ndo de be sababu do be mais ko itegeta a kombe o la meba
atiro akun de jumai ni hakili benga kuma dola ne kuma tama ko ya ni nche akuma do ko jumai ne afi de lameba aw me dina mi nabi o mana ka salama mi we ala wara de ka salama o te ka ba ko wulom blasigi o ka salama o te wi lameba ne hakili benga ka kuma na ne afi de o kuma dola ngo am ka ga salama mi ngabi ala na ka kira ka salama ya tende yakli jigna kuma na tsawa awa bi kle plana ya ote ala na ka kira ka plana ya ama da mena no right ora juma ila na ina ga tami ke to lati ote plana ya ide abada nya fi de ame kan na kan fe kesa kana kan ne bede kele ko fe ala ka kan wele qur'ana kono kan be ka fri ya do ne kun de la ka ko nte sagan te nyina mata ni ka sigi shen chama absiro nya fi malion malidon ame selimina ame shumina ame jagabomina ame hijimina ame disabrimina ni bede kofe ni wale nu bede kofe ala kan wele qur'ana kuno kan be kafri ni wale nu kele kofe ndela ka kwai nte sagante nyina ka kwai la baba ame seli parda duru mi seli kle kono la baba ambo ke alami wala de kan ka wele aka qur'ana kono kan malien be kafri abshiro la baba songola kle bi sabai ambo shun alami la baba wala de kan ka wele aka qur'ana kono kan be kafri la baba antara hijila alami wala de kan ka wele aka qur'ana kono kan be kafri la baba mesiru be jamana kono ni alami toy wala de kan be wele qur'ana kono kan be kafri nabo ko famu to godi be ko famu to godi la baba o famu ka gode mu yo famu go yade sabu ko plado so ala tembe ka mi for de time na nga ke kafri wi o bien ne an ke met la no ko ala de kalotike o ko plade be mais kuma be mi sisa na tara soro ko ala ma ko qur'ana kono du aya sisa be mi ka daw ya ko kenena ne ko ashiro na tara soro fiyo ka ala ma ko qur'ana kono kan be kafri otmana maliyo mi ka daw ye apo kenena ayo kenena no ko njana na mais na tara soro ko ala ya ko tiki aya ne sente o la bele be ne sega de la kibele ne le de la ki yoro kele jumade la na tara soro ala ma ko na tara soro ala ma ko otmana maliya wa sega ne de la ki na tara soro ala ma ko me na tara soro ala ya ko la na da ne sega de la kibele de ne sega de la ame qur'ana de la ge ka don bo ka am peshire ne ala kende ka ko tan yara da abido na ala kende ka ko fiu abido na tara soro ala ma ko otmana ni fa fe ka di aw ya ko kenena ne sona ayo be kenena absiro na tara soro ala ya ko du ne ti jala kide na be pen jala ki fana ay ala jala ki bete la na ami don bo ka be shiri ala kembe kan wele qur'ana kono ro me kan be kafri ame soro ko di ma kenaka ne kala wala kon ka ti yere titri ko ko conseil otmana aw kala kafri ka ko conseil to ko mina fono ko conseil ko fa asiro ala wele qur'ana kono an be kafri ka ko conseil to ko mina fono ko conseil kala ko fa inde na da na o fam be go ade ya do ko conseil de an be nyemo koy ko la na soba o ko radi munu be la ma okuna o conseil aw kala ala yan wele kafri ka aw to aw ye do ro me fadi kuma de bi na ma nya ko kala kafri ko ala yan wele kafri ka aw ko conseil mo ko to fa ka sura e do ro do fana pa pour kan ta ke la ma wi sabu aya ya bla on do kuna ka aw de yan nyemo koy aw yan nyemo koy am ta ka kafri aw nya na ma fen ko de kan pale ma o de ko dugu ko de soro e ma fuyi ke la ba o tiga ke abada o conseil ni aw yan nyemo koy na ma nya ala yan wele qur'ana kono kan be kafri aya ay mi ka yo irana la ba ala ja be kan wele qur'ana kono an be kafri ora mi mbo ora di ma ko ni ora di ma ni be mbolo ka ko fe yere ni no foti asiro ami ko ora jumana
ala yang wele qur'ana kono yoro tuma kambe kafir de ay mun ke ala la na yang wele kambe kafir eto dona la meba ya do ala kon tin an wele ka kambe kafir ka brama fanke ay san do de ke ay san do de ke ay ni ta ala la de o juru sara ala yang wele de la kambe kafir ay mun ke asira la na qur'ana quran duruna ayat binani nanina qur'ana quran duruna ayat binani nanina qur'ana quran duruna ayat binani duruna qur'ana quran duruna ayat binani woloflana ameganye adam na bel asira qur'ana quran duruna ayat binani nanina ane qur'ana quran duruna ne ayat binani duruna ane qur'ana quran duruna ne ayat binani woloflana ala ko tugo din qur'ana quran non kono de mafako inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur يحكم بها نبينا الذين اسلموا للذين هادوا وربانيون والاحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما انزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون السابعة والأربعون وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون لا نبا نقرأ سورة نون دي يوم ولي قرآن كنو كام بك كافري كافر سورة سورة فلان آية فلان يكافرون ميرمي لا نبا على دي يوم ولي قرآن كنو كام بك كافرون أبشر أيوة قرآن يوم ما ألا كتبوا دي لا نبا ألا كو إنا أنزلنا توراة فيها هدى ونور يحكم بها نبيون الذين اسلموا للذين هادوا وربانيون والاحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني لا نبا علقوا كو كنصرا مغو نيدا لا نبا كو سرا علاني اسيرا كو كنصرا مغو ني او كنصرا مغو ني اسلامو اي سرا علاني فلا تخشوا الناس واخشوني ada nasra magawnya ay sralani o kaboy wala tashtaru bi ayati thamanan qalila o kabe aw kana son kale alaf makan san so ma fitin nina akana son kale alaf makan san so ma fitin na ibo korona kana kula ale alaf makana na ale ala ni fo kana kula ngala de chatri bola makma ala de kumana o tuma re janto alaf makana o kaboy wa man lam yahkum biman zalallahu فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون لا ما يكافرون موا ولا ala de buka kan wele qur'ana kono ta ko an kafirun e bo koro do man ngana ko kafiru kafiru ay mun ke la meba ala ko ay min ke na le an wele kafiru de ke to do ko qur'ana min ba mbolo ta ibe qur'ana kon do o nyana ko qur'ana min be an mbolo la meba ko qur'ana kono kiti udebe qur'ana kono ibe kiti de qoray ne zo menana me kanga ke o zo to kala la ko be qur'ana kono ne jana kala menana mi ma furu ke kono me kanga ke o jana kala ina ke muso ko be qur'ana kono ne jana kala menana mi furu ke me kanga kala ko be qur'ana kono la mala ne furu kanga sri aga sri to gomi ko be qur'ana kono la mala ne furu kanga sa aga ta to gomi ko be qur'ana kono ante dani da mama aka chakui atama debi ma furu ke kuma kana chawo anga dani da mama o jime la mala qur'ana kitu na ya fola ke zoin akiti folo ko ne zo mena na ka bolu ke qur'ana ko mekla ka yoro be dima
koni zo minana ka buluke qur'ana suran duruna ayat di saban shekna wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakanan min Allah wallahu azizun hakim zo jama zo musuma ayu bolo tike na ye zo temene ale alaka dinana aya bolo tike na ye zo musuma mena ale alaka dinana aya bolo tike abana zonche zo muso ayu bolo tike oto bani oyo qur'ana kiti folay anto blaga dorata kiti plana qur'ana mugani nani na aya plana wazaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين جنا كلا شما جنا كلا مسما منو ما فورك فلو اي جه كما فولا كوبلا اي جه كما بو جنا كلا لامي ما فورك فلو شما اكابلا اي جه كما بو جنا كلا لامي ما فورك فلو مسما اكوبلا ni deni mina na jina la mi ma furuke ko ka gere kama bo ala kabla ni cheni fana mina na jina la mi ma furuke ko ka gere kama bo ala kabla o maba ate jugement savana dima o jumai ko wano e furuke du ma o ma e furuke la na la ka kla ga jina ke ko ki do dinga kono ki boni fare ko ki fa muso muso ye furuke la na la ki fur la na la kla ga jina ke ko ki do dinga kono ki boni fare ko ki fa la na ba yen num be famu de furu beta ko ga furu sirna qur'ana o kan no furu salita ko ga furu sirna qur'ana o fana kan no landa ba zota jina kalata anga dawo da mama ko ya re qur'ana don do sane qur'ana ke me ka fami fo jugement ko la ya don sa osmana wala ba ala ko wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun o qur'ana kitin nunde ko ni jama kulu ta ketan ko mana ko ka jama kulu be wele kafiru ya do amat la na akle ma ko folo de obia amat la na akle ma ko folo de la na ba awa bi kle islamaya an islamaya yere ate ga ja ngona de na ko je ga jala na fati wallahi ko ni jama kulu makiti na le ko qur'ana ka be fo jama kulu be ma ko kafiru nye kiti udi masale qur'ana kono afula ka zombolo tike ko to mana zombolo te ga jama na o jama na ko ka fa jama na de be ma kafiru nye jugement plana dima ka chene dini no e dina ka gena ke mabula ko bla ko to mana no tike jama na o jama na ko ka fo jama na de be ma kafiru nye jugement ka bana dima ko chene muso no e furu ka kala dina ka ko do dinga kono ko bono fare ko fa ko mana no tike jama na o jama na ko ka fa jama na de be ma kafiru aya maliyo seti ga ala ko tene kaba bolo tiga ala ko ti maliyo ala mi yauda ala mi mena ofa wala ko maliyo aw bi sala ala mi wala ko ti maliyo ala tumolo klenti sabatu ala mi wala ko ti maliyo misri ba ala jamana kono ne ala mi toy wala ko ti maliyo atana hijila na ala mi toy wala ko ti maliyo ala mi be shuka onya na dongodo kazugu ge aw nya na dongodo wala ko ti maliyo ala mi be san na ka da be son kuna na bo suma don ka o balu na ide wala ko ti kajon gasire aka don babbe mi kala na mi makala ayo be bismillah ne ala ma fodu na ayo me don ba min ta ayo tiga dam tiga lana ba ala ya fode ko ni jama kulu makiti na ala ka qur'ana jigile abe ko jama kulu be ma ko kafiru aya kuma bana de kuma pla de be ni be kan ande kafiri do lana ba e be kafiri do wa tara ala de be kafiri do lana ba ya do e manake e pla kafiri do ka mala kande lana ba aw ka almanu aka muru aka wajuli kalaw ulu de be islama do wa tare ala de islama do lana ba ya do e ka muru ke manaka lan to ataka islama do ka mala kande ika wajuli kala manaka lan to ataka islama do ka mala kande ika kara mo ba amana kala to ataka islama do ka mala ya do sira ke na tana no sira ke wala do ko
wala de bena silamɛya fɔ i ka karamɔgɔ kɛ min f'u ye o tɛ dɛ ayi i ka mori kɛ min f'u ye silamɛya ko kan o tɛ dɛ abada i ka wajuli kɛ o ye min f'u ye wajulikɛla o ye min f'u ye silamɛya kan o tɛ dɛ ala ye min f'u ye silamɛya kan o lamɛn o ye jumɛn ye ko ni jamakulu o jamakulu ma kisi n'ale ka kuranɛ a bɛ fa jamakulu bɛɛ ma kafiru kuranɛ kɔnɔ a fɔla ka zon bolo tigɛ ko tumana ni zon bolo tɛ tigɛ jamana min na ko k'a fɔ jamanaden bɛɛ ma kafiru kuranɛ kɔnɔ a fɔla ka jɛnɛkɛla bugan busan ye siɲɛ kɛmɛ min ma furu kɛ ko tumana ni jɛnɛkɛla ma bugan busan ye siɲɛ kɛmɛ jamana min na k'a fɔ jamanaden bɛɛ ma kafiru kuranɛ kɔnɔ a fɔla ni mɔgɔ ye furu kɛ ka tila ka jɛnɛ kɛ ko k'o to dingɛ kɔnɔ k'o bɔ ni fara ye ko k'o fa ko n'o tɛ kɛ jamana min na ko k'a fɔ jamanaden bɛɛ ma kafiru ya do ko ko ala de be silamɛya dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ o tuma na wa ala kuma na silamɛya ko ka fa lamɛn ba wa ala kuma na silamɛya ko kan dɛ wa ala kuma na silamɛya ko kan ya dɔn ni ala kɔni kuma na silamɛya ko kan o kuma banni o ye kuma banni maintenant anw ye silamɛ modèle jumɛnw de ye bi anw ye silamɛ modèle jumɛnw de ye bi lamɛn ba ya dɔn ne ye min f'i ye sisan kana taga yɔrɔ jan koyi mali ta dɔrɔn ya dɔn a bɛɛ kɔni ka fisa n'o ye mali ta jugement fɔlɔ o ye jumɛn fo ka zon bolo tigɛ e ye zon kisɛ kelen jumɛn de bolo tigɛ tɔ ye mali la kabini ala y'i da o ma kɛ dɛ o ma kɛ mun bɛ kɛ zon na k'o don kaso la o de la ne m'a dogo monsieur le juge la koyi monsieur le juge ni monsieur le député ani faamaw ne ko ma de faamaw lahara bɛ jahanama kɔnɔ ci tant que ala ka kuranɛ ma kɛ ka kiiri tigɛ jamana kɔnɔ k'a daminɛ président na monsieur le président seli tɛ silamɛya ye dɛ président de la république seli tɛ silamɛya ye min ye silamɛya ye a ye jugement kɛ ni kuranɛ ye assurant premier ministre seli tɛ silamɛya ye dɛ min ye silamɛya ye a ye kiiri tigɛ ni kuranɛ ye o de ye silamɛya ye aw tɛ se ka silamɛya dɔn ka tɛmɛ ala kan ala de bɛ silamɛya dɔn ka tɛmɛ o kan wala ko président seli k'i kɛ silamɛ ye wala ko ministre seli k'i kɛ silamɛ ye les autres ministres membres du gouvernement seli t'aw kɛ silamɛ ye député seli t'aw kɛ silamɛ ye juge seli t'aw kɛ silamɛ ye jamana faama tɔw seli t'aw kɛ silamɛ ye jumɛn de t'aw kɛ silamɛ ye ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye ni kiiri ma tigɛ n'o kuranɛ ye k'a daminɛ président na ka taga bila fɔ jamanaden laban na lahara ka taga bila fɔ faama laban na lahara bɛɛ b'a yɔrɔ sɔrɔ jahanama kɔnɔ wallahi a kuma sira ko bɛɛ se y'a wele bali fɔ k'a daminɛ président na ka taga bila faama laban tant que kuranɛ ma se ka kiiri tigɛ jamana kɔnɔ lahara tɔ a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ wallahi hali n'a sala arijana kɔnɔ lahara bɛ jahanama kɔnɔ ko ne ko ten a kuma bɛ sira lana b'a nin kiiri fɔlɔ ye fo ka zon bolo tigɛ zon bolo ma tigɛ an fɛ yen jumɛn kɛra zon na zon donna kaso la de jɔn de fɛ monsieur le juge o la juge kɔni lahara bɛ jahanama kɔnɔ ci wallahi a kuma sira lana b'a nin y'a kiiri fɔlɔ ye fo ka zon bolo tigɛ i ma su ko ka zon bolo tigɛ tɔla ye mali la dɛ i ma su k'o la yɛrɛ ka ye i tɛ su ko a la o sabu a tɛ kɛ o a bɛ sira i tɛ su ko a bada k'i delila ka zon dɔ kelen bolo tigɛ dɔ ye jago k'a yɛrɛ yɛrɛ ye a tɛ kɛ munna a tɛ kɛ munna a tɛ kɛ munna zon bolo tɛ tigɛ ala ni ko ka zon bolo tigɛ munna selilaw ma zon bolo tigɛ lamɛn ba munna ou bien ala ko tɛ koyi n'ala ko kun don ala kun bɛ ne bila min na i b'a kɛ ala ni ko ka zon bolo tigɛ kuranɛ kuran duuru na aya 38 na zon tagala kaso la hali sini zon bɛ taga kaso la jɔnw fɛ jamana faamaw fɛ ni jɔn ka jɛn ye jamana dɔnnibaw ka jɛ ani jamanaden tɔw n'est-ce pas Allah akbar ni ye waraba ni ye kɛnɛma ala lamɛnba hali k'a fɔ a k'a dogo ka fisa a k'a bɔ kɛnɛma ye a sirɔ ne yɛlɛla yɔrɔ min lamɛnba tuma dɔ la yɛlɛ tɛ taa wallahi ni waraba ni bɔla kɛnɛma lamɛnba ala kojugu b'a kɔnɔ wagati a kuma bɛ sirɔ lamɛnba ni y'anw ka bi tile silamɛya ye ni y'anw ka bi tile silamɛya ye o ka bɔ yen nin ye kiiri fɔlɔ ye ko ka zon bolo tigɛ zon tagala kaso la faamaw fɛ ni karamɔgɔw ka jɛ anw ka silamɛya bɛ bɔ min tari ala de ye kalo tigɛ ala ko ni minnu ma kiiti ni kuranɛ a bɛ f'olu de ma kafiru lamɛnba nin ye kuranɛ kiiti fɔlɔ ye ko ka zon bolo tigɛ o ma k'anw fɛ yen anw tɔgɔ ye di dɛ anw tɔgɔ ye n'i ye tɔgɔ wɛrɛ dɔn an na min tɛ ala ye min dɔn an na i ye kalo tigɛ dɛ kelen fila i ye ala kɛ kalo tigɛla ye o kafiriya ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye ala ye tɔgɔ min wele an na dɛ an y'o den o ye jumɛn ye
na ma jugement ken qur'ana e to ko plata na kafiru ko abana kana nyene ke be to wara do na mi te kafiru ko la ba kana okay man shakka fi kufr al kafir fa huwa kafir na alai ma wele kafiri no ma jae la ba yira kafir la de dallah sabu ya ala ka kalu tigala o de tefe ne qur'ana kiri ko la afla na ijmai ko ni chedin dine je na ke ka turma kuruke ka gere ke me bo chenina ka gere ke me bo dinna ko bla o de islam ay la ba imo fana ide jana kala o be mali fambe amusoma na chema munu makuruke na kile ima gere ke me bo la ya dola kile ima de ka gere ke me bo to la ya dola o make kile no make kile o ala plana bolan abolan dalu juma de bangolo mi bayra kan islam wi o dalu ti la ba o dalu ti ne n'est-ce pas dans le kele ni be ala kan wele qur'ana kono kan be kafri dan ba o nyawo gale nyana o ta kiri planai akiri sabana juma masalan ko ne maye jana ke ni furuke ko do dinga kono ko boni pare ko fa allah akbar ya raw kon tew ayya bada o tikew o tiga allah akbar dala ba wa akiri sabana ko ne maye jana ke mani e furuke ko ka do dinga kono ka boni pare ko ka fa o yo qur'ana jugement o bani la meba imagine ko yi nyana de imagine ko era ko yi muna atike amake ko mena ta do ne mena ko conseil de ça ne o conseil ta ibi na do muna amake atika ke la meba amake ko mena de mena ko ndama man ko e akon mi de le ba ko ra de islam ati asira plan ati ko ade ko na ko dem 50 plan ati ti o la sira ke e ka ko ka ke ba o sira ke mali plan o ko be ni ke afoko ka ife o tite mona o tite sabu fanga bana de mo yo fanga ba o ma sega fara no ko fara la de asira ala ko te ku o be ko se sambalo togo ngadi na ton abana mais ala o bani la meba ne o qur'ana jugement ka bajati ka boli c'est la bekan wal masla na bekan mais aussi en fait ala du ko ne jama kulo mo ke ka ko jama kulo ma kafiru awa islam ya bolan la meba awa islam ya bolan o bani de ne yoro bolay mona amake ka sen lawtu mona amake le haut conseil islamique malien ka adam la président kana bla fa barakela laba aw yaru ne shiri ala ni ko apay shiri mo ko mo ba tela ko makala ulu ka do aw kala mbaga ka ta apay don bawdi le haut conseil islamique malien aw yaru ne shiri ala ko de ni munu makiti no qur'ana ko lu de makafiru ayo shiri aw yaru kala ka kene shiri ala ko de ni zo mena na ka boloske ayo fana shiri ay ne shiri fana ala ko de ni jana kala mena na mi ma furuke ko ka ge kama bula ko bla ayo shiri me be la ala ko de ma o ma e jana ke ka qur'ati ge furuke ka do dinga fana ka boni para ko ka fa ayo be shiri lo ko fait islamique malien osmanao aw nyeti jume jamana kono de aw ka ngamuneke aw be ka ngamuneke aka ngamuneke aw ka para jume jamana kono aw nyeti jume jamana kono ayo ko sake jamana dum da wele la kafri ala ka kaw tui aw nyana masui no ko sala ka ke togoti o sala ke togoti ya ga ti barala de ko conseil islamique malien ka da mena president kana bla fa barakala laba na de mena yo ko sake ade muna sata on de wele la ala ka kafri ka utui ama te ka foi ka ma blon foi chéri d'accord na ma te ka blon chéri ba ko be blon ta tisa asiro kama ma te ka blon chéri o mana munu be te ka blon chéri la me ba ulubu tige gere blona bara de ulla de wallahi akuma bishiro bati kele on bati janga kele la me ba ala ta dina benade poko benye wa gale nyana mo shima te ka foi fo ka beto misre kulola
ane ka peto misiri wele la misiri fele nani fama ni dunga foni konfi kungole détourné ko de islamay la naba ni de islamay kiri matik atoko de qur'an na kira kiri ga jamana kono o jamana de be ka frali de ala fi ne ma fo de ne ma fo ala de koti qur'an ma kira kiri ga jamana kono president wo akaramo wo adon bawa wajuli kala moru apede be jahannama kono lahara akmal siro la naba aka karamo go yo jam fade o ya jam fa menadi allah ni ala ka qur'an ay abena poko hal kiri kisa kelente tigani qur'an ay malla akele hal furu gamba foi qur'an kon beta ne so wala la dron o ka taka mi sulu bloqué qur'an kalam be bi o ka na ko qur'an kalam qur'an ma jiga nga kalam fa qur'an ma jiga ala ma qur'an jiga fa nga kalam fa ala qur'an jiga baraka kana ide mais aw ta sama qur'an ta ina ya karamo mi ya sura pe qur'an durusi walma ko biye qur'an kalam biye qur'an kalam ibe misru manga me pam pe ko qur'an kalam be ko songole tala ko qur'an kalam be songole tala ala ma qur'an jiga ka to ka kalam ta sata baraka na kana ko qur'an ma jiga ka to ka kalam ta ko qur'an na ka baraka na ala ka qur'an kalam fa isa ala qur'an bara de fa wallahi ala ko da ka baraka no qur'an di akoni mo ko ma baraka no qur'an a ko ber ma kafiru aw ma baraka no qur'an aw to ko ma ni kafiru la naba bara ma ken qur'an ay be pour re ma ken qur'an ay ni bara mu ken qur'an ay zon bolo ko me tigani qur'an ko makan akumbe do ma ko bara ken qur'an ay ni bara mu ken qur'an ay ni tane njini denu ko yena ke shine be gena gere sama ko be bula ko bla o de bara ken qur'an ay ni bara mu ken qur'an ay ni chewo che ko yen furke ga kala ga jenake muso ko yen furke ga kala ga jenake e ko be do dinga ko na ki boni fare ko ki fa o de qur'an bara sella yu ba o de maka ke misri fa joy ko be fanga ala de nyine ka ala trompe ko asiro o be fanga ala de nyine ka ala trompe la na ba ala te trompe de akma bisiro ala te trompe awon be be kan era de trompe ka gala slamawi na ala ka qur'ana ko na ala kan la ga an kafir la ga ko ala kon be kan ka la ga ala ka ba ko ya ba de do anaka na ya ya sella ala kan ka era dina no be kan aseli jonde wallahi la naba na la ya tanga kirigiri sungolo pe sungolo klebi sabatela wal ma sungolo anga ke tan jogo tan wolo bla shutiga sela ay sugoro ke monna ke tan ala tan kan la ke tan ala ya ka ba ko ya ba de do anata ko mana no be kan ga shon ke jonde wallahi ni hiji sala ni aya ya ta ka jon fa kata maka ala kon bukan kan la ke ta o kan amun ke o kan mata kam ko makan hiji la ala zubai na ala ni la sa kuma sala ba ale ka sago mina ko be kan tike ala kon bola san ale ka sago ko di ala ma blan naw ala abla jimana ni zo mina na ya bulu ona mo ke no kaus mana be kafri tout le monde apa mo na moru na karamo na dutu na dudu ka be o de islam ay ala karamo ko de sala ko de ko fi pourquoi sabu no ya ko ay madola na ma jahawi akana na ukara mogo juga mene wala akana na data ko tano adana ta ala konvi o islam ay bele wajuli kala kasra ka wali bal ko konvi ko islam ay ko wajuli o chetri o wajuli chetri bola de ne sigi ka konvi on saboko wala ka mogo saboko ka mogo ni dunga wale ke pour que mogo ka no sonja mogo ka yele o chetri bola de ka baray mais ala ta ko baga la na ba o te mani dunga ko de o te na mani dunga nyine o mana kana mala yele abada o nana kana ala ta de ko ala ya ko to ko ma ba ko tan direct amanga jenge amanga do paraka abla lo de la mais kana mo la yele o e chetri ene chetri bola ta de ka tan la ba ni yo ke wajulu kala bo kala na ba abe chetri bola o de asiro ala ta indi o man defo o de la khala kala kan keta wallahi eta do mi hansen degre made besin bala besin hadi esin bala degre na sembala mali ya kengel na besin bala mi hansen degre la o jumay la daba ala ka dina go ba ko do yala ala ka dina go ba ko do yala
ala ka dina ko bagaw olu dogala ala ka dina do bagaw dogala dago jume ba ku balo tuku da ku balo tuku da ku balo tuku da ka la hamina balo tuku de da ka ma jorna ka du balo tuku de me ga jone shini me ga na songa pro tuku de shini me mubarake porque ngata nyara boro me mu ke da ku yere du digi da jorna ka du balo tuku du de me jorna yere da ke na be jorna yere ngamu ke ngana ke shomari ngana ke tan ngakala bake ngake jamana fama tai da ko nyere ngadu kanye ngai taji sa ngam so ke tanga ke tanga ngam mobile ke la sa da ku yere maintenant même ke pour ka ala ka dina ka taganya olu dogala de olu dogala e du yene sire fa de ka te de mefio na ba mana san ke me ke to ga bebe atiro fa de ka te de o mana san ke me ke to ga bebe do la sabo de me ba kala hanne ne ya kun girlam balo to no fe e ko mene dawa mene ra ko mi balo to ko ne do balo to ko di e ko mene da e ko ta men dale nyama ne ta mi ta nyama so ne fana be girna di na tigala pour que ne ta balo to ko mi o bien e ko te ne to la ka do me muna to ma ko sabu be ka ga giri di balo to ko no fe na ala ta dina jo to ko abadan lezi d'accord ko ala ta dina ti jo aya fo nae arjana wara fon antaka to la hara fon antaka la ni arjana wara de mara min joy kala ka dina bafi de ka nyaw ala ka dina binna ka daji ka nnote pa nnote be ko nnote ne president ni nga apa ale nnote jamana de o de ale tri ne jamana do ni nga apa nnote pa ma odo sa te mo chi nnote pa d'accord mo ko chi nnote ma ba kan ka yere ke mo ko chi nnote ma ko kan ka ke o te complot ça va être complot de tra la sa ni ye president ni nga pra ba ala ne no te jamana do ndi ni jamana de mi to ngani nga ba ala fa ma udu na ai fantawi ni be na che ni nga ja ba ala ne te ni mu ndi ha ni tara me to le jury ba ala jamana do de ne sigia sa ta ala na jonde ni nga ko jonde no jon on la ala ki ma jamana de be de no do sa député ni ma nya ki député voter ka sigila me ba ye député de voter ka sigaka ala so o correct ye député voter kanade na ala ki to ki sigi ata ki bewuli anala ko ka zombolo tige député de na voter ko ka zondo ka sola na ala ko ka dina kala ko ngu sai sai kana mema furuke député de na voter ko ka odo ka sola na ala ko de ka dina kala do dinga ko ka bono pare ko ka pa o député de na voter ko ka dina kala do ka sola ni furuke o tuma de la ala ki to ki fa qur'ana kono député o de ba ki bewuli ko yere ka ki su sigi la de ba jone député voter ka sigi de jonde a voter ka sigi ete awte jamana de onte anda tuna jonde ala so sande député doit tare jamana de doit tare o bededo ala te fili ko wala ala fi maka jamana de bewle kafiru pourquoi sabo be kelingen na no bala ne te famai e de fama o sigo ne te famai jole fama o sigide fama nu ala o de doa ala o te de jina o te de o tuna sa ka da o ma tuna sa fe o be bo o kelingen na o de fe any place la Allah akibar to goroba idenge do e juju any place Allah akibar sella to goroba idenge do e député fata aya udin ana balmo ko lu bla ala so la ka fero ka taw bri misri kona ka Allah akibar ka kana fa ka no tala e misri kona Allah akibar idenge juju atenga ma juju no qur'ana ay ko de mun ma juju no qur'ana ko de makabiru e dun de juju o to mana e ga plan na ko la ala ko ma juju no qur'ana ko lu de makabiru député o madan ala ka juju bale amade o ala ka kitu wuli ka kitu ko rosiki e mi plan de tre ko ala ka tibaru député o no be ala ka kiti bewuli ka bewuli ko ka kitu sigi fo te ken ala tay e be misir la Allah akbar kafirin haro sasa ayaw yere de mede ka ala kele ko d'accord na kana lahara de je aw tay ma lahara ala tay de ma ni duma tike lahara alkiro ma ni duma tike lahara me ga diye je na ba ta ala to kuma fe ati fui ma kana lahara de ala de duma tike lahara la ga ni ya be wul bal dile mani be no bala kui tan ke ja qur'ana kono ato ko jamana kono qur'ana makka ke dike kana siga la be bala ala sanga be wul kafiru sabala ba don
akala to ko akala ndela jamana to ko kulu sente ka kulu no de jamana pa ma kulu no de don't they not complot de to after not c'est un complot after not c'est la complicité ni senta la hal ni ma wala ke yemo ko blaka wala ke e ko ke ite juge no Quran ko ite juge make mais laissez le juge nous fama mundo o mana jono de mundo jono chewdo jono muto wudo sella muto de sella udunte sella faute sella udinga ute o be famu to ka tora ka ta pri misri kono ka tora ka udi na o chew na muto bla ka ta la sura la ko islamai Allah la me ka titi tiga pa akma siro ma tiga ni yoro jumai Allah ma tiga ne atoko je akun yere ne o ko conseil le fo conseil islamique malien ay doke na tiga la ku ay doke na tiga la de ay doke na tiga ina ta ay doke na tiga la ni ro le balawla au not de not karamago surtout au conseil mako muna au fanga bana de pourquoi sabu ala e san tan nyina fa qur'ana ko na shimake ala e san folo jume de nyina fa qur'ana qur'an sabana aya ke ban sabana wa atasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu ala ko de ata nyoma mina juruba kele ata nafara ho conseil islamique malien aw ye nyongo fara ta bolo jul malika ramako aw ye nyongo fara ta bolo jul ta bolo dobe o ye ansarwi ta bolo dobe o ye wahabiyawi ta bolo dobe o ye tijaniyawi ta bolo dobe o ye ahmadiyawi ta bolo dobe o ye sunamawi ala dunko aka na yere fara ay nyongo mina juruba kele qur'ana quran saba aya ke ban saba ala ko na ale ni iblamina ni mo ke ki kafri ala ka o kuma ko fe aw karamo ko ayaw yere fara ka convion fara aw ni nyongo te ko ka o balu sray ko fara aw ni nyongo te ko ka o balu sray taga sara do be o ansarwi taga sara do be o wahabiyawi taga sara do be o tijaniyawi ahmadiyawi o mo dina de kafrin halo aya ala ka dina malu ala dete ka bon wala aw not aya ala ka dina malu akana tilaha wallahi akma siro aya ala ka dina malu karamoko wallahi ama se ka blok be kele dimet ama se ka foyi de ka jamana kono ko men se ka ira foyi aya foyi ta ala ka ka ambe ulo qur'ana kono ka ambe ka afre aw nya wa galinya na asiro akana nga dina ke marchandise ya ka o palo to nyana ala ka palo trai ala tatike ala sen la ala jmadi la naba ni ya be wul bal dile mani no kuma model no ni tension bi la tan kana songa no kuma model ni be mona do wala ni bi fakat wallahi ni ma farati ni bana model do bi la ni ma farati no kuma model ko la ma bi fakat abi fakat wallahi misri julde be bamako ya don tatala de mo ko jolde be seni bamako sen la jolde be bamako haketala jango mali roto mais pourquoi ala ka dina maket ala dum ko be ni munu makiti na ala ka qur'ana do ko lu be makafiru maintenant mais trouve de mana kono ne kan jumade misru be jamana kono ne ala jume to koy lamaba misru be jamana kono ne ala jume de to koy ya do ni nafiga kana kan tay de o de do kana kan wallahi ma ala tin nekade akuma siro ntenyina ka ho conseil ay tin samama nyina san samai o ko me mina mo ko shitago o ma foi de kamin tsagaira foi por o ma chan fo fa mayi o ma chan fo convi o ma convi bla la trakan o e pa ke o e convi on de para ko ke o balu trai ne anta point o nyamo ko baple ne wahabia o point o nyamo ko baple ne ti jani o mo goyi o lo ple be groupe be na nyamo ko ni kwa antaru ple o lo nyamo ko ple wahabia o ple o lo nyamo ko ple ti jani o ple o lo nyamo ko ple ahmadi o ple o lo nyamo ko ple suna mo ko ple o lo nyamo ko ple la na nyamo ko be mi
o la ma sega ke wi la ba sega ke o ala ka dina sega ke ati mona sabra karamo da mo ma be jamo ka be kelema asiro akaramo da mo ma be jamo ka be kelema la ba asiro nge mo ne wa na wa men joya akma asiro ay ngati sama ma ka da mena sama una kana bla karamo la duti ko dudew aya to osmana sai boket la mai o te seli de sai boket la mai o te shmi sai boket la mai o te hidi o te jaga boy o te sumolo kile pita bashune o te la ya sai o ya qur'ana ka baraka jamana kono ala kan ko de nyina o fe aya no ka kulo ta ka ala kan ko de nyina o fe aya yere nyina ko ala kan ko de nyina o fe saba ala te nyina asiro monsieur le président tan dikas la mai o te seli bele de o ye ka Afrika jamana denw de a ka jugement kɛ n'ala ka kuranɛ n'o ma kɛ aya président lahara jahanama de bɛ yen dɛ wallahi président fɛn b'i kɛ silamɛ ye o tɛ sunkalo tile bi saba sun ye bilen fɛn b'i kɛ silamɛ ye o tɛ sun ye o tɛ seli ye min b'i kɛ silamɛ ye Afrika jamana denw ye Afrika jamana denw ka ala ko ni minnu ma kisi ni kuranɛ a bɛ f'olu de ma kafiru o tuma na président n'i ka jamana kɔnɔ ni jugement ma kɛ ni kuranɛ ye lahara jahanama de bɛ yen dɛ wallahi shun ko kuma te iseli ko kuma te ibi tel la karamo munu na ko chandu wila de wallahi ashraf o ye chandu ko ila de ma kon ka fi dasi ya wuli bal fi wallahi akma ashraf la na ba mai se ka wala ndai tiga ne ko ko kera tagay aklo kuma ba de kana no e sia ka darti ka bo tiga so marala ka bo tiga so dugu mina o tlelay an siga so chay kilometre bi nanzuru ade siga so no ko chala chet ni ko ko kera tege ma nyana ka don bo bismillah de tout le monde akma sira ni ngo kita kelembe na o meton ba min dawo tiga dima dana ba ala ka wati wara iran